amunu sigimbe ka sariya bilo jɛmukan kɔnɔ nin waati in an b'a ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Djo commune kɔnɔ min ye Kati cercle kɔnɔna na ye. Djo bi an bɛ mairie kɔnɔ walasa ka masala min kan o de ye kɔmasegili min kɛ mairie baara cogo la, mairie marali min kɛra maire ni a ka jama fɛ san kelen kɔnɔna na ka se k'o kunnafoni n'o kɔmasegu bɛɛ lajɛlen ta k'a ɲɛfɔ commune kɔnɔdenw ɲɛna bɛɛ lajɛlen ka se k'i yɛrɛ ye a kɔnɔna na. I bɛ ka wari mun sara, i bɛ ka impôt mun sara, o bɛ ka kɛ cogo jumɛn na, dɔnyɔrɔ jumɛn b'u la, taayɔrɔ jumɛn b'u la, olu kunnafoniw sariya kɛlen don k'a kɛ wajibi ye mairie bɛɛ lajɛlen kan. Le thème du jour, la cérémonie de la restitution publique de l'année 2022 de la mairie de Djo Gare. Voilà, le maire de Djo Gare, M. Daouda Kane, anaka jamaw u bɛna minnu fɔ an ye ni Ala sɔnna an bɛna don mairie kɔnɔ sisan walasa u ka walawalali kɛ ni aw ka se ka faamu jɔyɔrɔ jumɛn bɛ mairie la yiriwa ta fanfɛla la, kalanko ta fan fɛ, lakanako ta fan fɛ, kɛnɛyako ta fan fɛ, hakaja min ye sigida lakana ni cikɛ ni mɔni ni bagamara ye an ka se k'o bɛɛ lajɛlen dɔn u bɛ ka mun kɛra kaba jumɛn tora an n'a dɔw la k'a fɔ ja mairie tɛ se ka mara ni kɔmasegi ma kɛ anw ye, ja maa tɛ se ka kɛ maire ye ka mairiya baara kɛ ka sɔrɔ i ma kɔmasegi k'i ka dugulamɔgɔw ye. O la sariya bulon jɛmukan kɔnɔ bi ne ni aw an bɔ kunbana ka sabu kɛ an bɛna minnu lamɛn ka minnu ye bi Djo Gare kɔnɔna na n'o ye Kati mara ye. Sariya ye wajibiyalen mun k'a kan an ka jɛ an ka baba kubana lamɛn min ye Kati sous-préfet central ye Monsieur Aruna Berté, ale bɛ min fɔ an ɲɛna an ka jɛ an k'o sariya. O baara in kɛla cogo di, mun y'a jɛ mun m'a jɛ ani musako ta fanfɛla la an ye nin sɔrɔ ɲina nin ma sɔrɔ ɲina gɛlɛya jumɛn de don a kɔnɔna na. Donc o baara ninnu k'o ɲɛfɔ commune kɔnɔdenw ye a bɛ fɔ o de ma restitution publique, donc an b'o de kɛnɛ kan sɔgɔmada na. Donc initiative commune bɛɛ kan ka lawaleya san kɔnɔ a kan kɛ jagoya de pour que dogo san kɔnɔ siɲɛ kelen maire u n'u ka commune kɔnɔdenw bɛɛ ka sali yɛrɛ ni kumajala m'a fɔ ko sali ka dɔgɔ san n'a natɔ an bɛ kɛnɛba dɔ ɲini an b'o ɲini fɛ pour que commune kɔnɔden bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen k'a dɔn k'a fɔ commune baara jinɛ mura tɛ fɛn foyi tɛ. A ye mɔgɔ mun ta k'a bila yen a ka baarakɛdenw de don a ka baarakɛminɛnw de don a ka kan u bɛ min kɛ commune kɔnɔdenw ka bɔ a kalama. Donc an bɛ maire fo ni initiative na kosɛbɛ k'a fɔ a ye ko halisa a ka jija nin na a n'a ka bureau communal a n'a ka conseil a n'a ka baarakɛɲɔgɔn mɔgɔ bɛ san o san u ka kɔn ka nin exercice u ka kɔn ka sigi san ni san ka se a laban yɔrɔ ma pour que baara min kɛla san tɛmɛnen u k'o ɲɛfɔ commune kɔnɔmɔgɔw ye. An ma min fana fɔ commune kɔnɔmɔgɔw ye, commune n'i y'a mɛn mairie aw bɛ taa o parce que sans décentralisation kana mara tun bɛ représentant d'État n'o ye jamana ka lasigiden a kuma de bolo anw de tun bɛ yan bon an de bɛ fɛn caman minɛ mais mara sigilen so a yela k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw tun bɛ impôt ni fɛnw minɛli la a fɔra ko k'o baara ta k'a di a ka maire de ma a ka mɔgɔ sugantilenw pour que u ka se k'o baaraw kɛ cogo la a ka commune ka se ka yiriwa mais baara taara ka d'olu ma en même temps an tilala ka na ye tuguni impôt sarali ni fɛn min bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛbagaw ɲɛsin aw ma min bɛ kɛ sababu ye ka commune yɛrɛ taa ɲɛ o impôt fana tɛ ka sara tuguni donc a kɛla baara ye alors que tant que ni impôt ma sara dɛmɛ bɛ dɛmɛ la o dɛmɛ tɛ se ka ta ka s'aw ma pour que a ka commune ka se ka yiriwa. Monsieur le maire a bɛ minnu fɔ an ɲɛna sigi in yɛrɛ kun kan n'o ye restitution publique ye an b'a fɔ ko kɔmasegi mara cogow kan k'a ɲɛfɔ sigidalamɔgɔw ye an ka jɛ an ka maire lamɛn. Ne tɔgɔ Dawuda Kane ne ye Djo maire ye. Restitution yɛrɛ bɛ mun ye ka baara kɛlen k'a lakale sigidadenw ye parce que mɔgɔ n'i bilara mɔgɔw ɲɛfɛ wajibi de y'i ma i ka ɲɛfɔli kɛ i kɔmɔgɔw ye normalement hali dutigi a bi kunnafoni di a ka dudenw ma nin tɛ ko kura ye kɔrɔlen ko don an m'a waleya ka taa fɛ de. An bɛ mairie techniciens lamɛn mun ye régisseurs ye u bɛ mun fɔ gestion kan mun kɛra san kelen hukumu kɔnɔna na recette ko ta fan fɛ an ka jɛ an k'o sariya. N'a fɔ ɲɛmɔgɔ bɔra k'a fɔ cogo min na a ka kan n'i ye baara daminɛ janvier ka taa se décembre kalo la i ka kɔmasegin kɛ commune denw ye u y'a fɔ cogo min na ne ka baara ye sɔrɔ ye commune sɔrɔ ye sɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ don commune kɔnɔ ne ka baara ɲɛsinnen b'o de ma
ne y'a Traoré, régisseur des recettes. Donc, en la présentation de compte administratif 2022, sans terminer, on va Adam les recettes de fonctionnement. Tableau, on tableau, mais le tableau est colonie nani cassé, colonie Dourou Jatimo. Ama Adam ne Tédrel là, Tédrel est mouillé n'a pas bébé kalama. Sans ça, ameta dugu kono kata impôt minɛ mɔgɔ bɛ yen ko n'i tɛ sɔrɔsi ye n'i tɛ banabaatɔ ye ni muso bɛ n'i ma kɔnɔɲɛ 4 kɛ mɔgɔ bɛ yen n'i tɛ san 60 bɔ i kan ka 300 sara i ka commune san o san o de filɛ nin ye TDRL n'a fɔra o ma taxe de développement régional et local bolodalen kun ye 2,2 ani 150 ani dɔɔni min sera ka k'o la o ye 1,21 ani 21 ani dɔrɔmɛ 40 jati min bɛ yen n'o ma sɔrɔ o ye 1,1 ni 100,000 ni 20 ye kɛmɛ sara la an taara an jɔ 40 de la n'o bɔra yen taxe de voirie aw bɛɛ b'a kalama an ka carnet de famille la carnet de famille fɛn o fɛn bɛ commune kɔnɔ bɛɛ kan ka taxe de voirie sara ou bien taxe municipale 400 de don bolodalen kun ye 500,000 ye an sera ka min k'o la 180,000 ani 40 ani dɔɔni min bɛ yen n'o ma se ka sɔrɔ o ye 4,22 ani dɔɔni ye kɛmɛ sara la an taara an jɔ 18 de la o la n'o bɔra yen taxe sur les bétails o ye bagan minnu b'an bolo an bɛ bagan minnu mara n'an b'an mago ɲɛ o la olu baganw n'i y'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bolodalen kun ye 47 ani dɔɔni ye min sera ka k'o la 20 ani 19 ani dɔɔni min bɛ yen n'o ma sɔrɔ 18 kɛmɛ sara la an taara an jɔ 62 la n'o bɔra yen taxe sur les armes à feu an ka marifa minnu b'an bolo n'an b'an yɛrɛ lakana n'u ye bolodalen kun ye 30 ani dɔɔni ye min sera ka k'o la 29 ani dɔɔni donc 2,000 ani 400 ni dɔɔni de bɛ min ma sɔrɔ kɛmɛ sara la an taara an jɔ 92 ani 2 la n'o bɔra yen an bɛ taa ITS la ITS ye taxe ye baarakɛla minnu bɛ jɔ commune kɔnɔ yan parce que commune fana bɛ musaka dɔw de don olu ka sara gato labɛnni na a ka kan olu fana ka fɛn dɔ ka tigɛ k'a bila commune kɛsu kɔnɔ n'a b'o ma ko impôt sur le traitement des salaires bolodalen kun ye 20 ani 3 ye an sera ka 20 ani 4 kɛ an ye bolodalen yɛrɛ an tɛmɛn'o la kɛmɛ sara an taara an jɔ fo 105 hakɛ la n'o bɔra yen patente ye taxe ye n'a fɔ butigitigi minnu b'an fɛ yan impôt mɔgɔw bɛ to ka na aw b'a ye samediw fɛ u bɛ na u bɛ butigiw datugu u bɛ to ka dɔɔni sara ni usine minnu b'an fɛ yan olu fana kan ka patentew sara bolodalen kun ye 3 ye an sera ka min sɔrɔ o la 1,1 ni 100,000 ani dɔɔni min ma se ka sɔrɔ 1,1 ani 80,000 ani dɔɔni kɛmɛ sara an taara an jɔ 53 la n'o bɔra yen fiɲɛti aw b'a kalama bolifɛn minnu bɛ commune kɔnɔ yan bɛɛ kan ka na fiɲɛti ta i ka commune de la o b'a dɔn n'i taara ta commune wɛrɛ la a bɛ komi i yɛrɛ y'i ka commune wari ta ka taa di commune wɛrɛ ma o ɲuman min ye bɛɛ ka na i ka fiɲɛti ta i ka commune na an ye bolodalen kɛ bolodalen kun ye 1,1 ye an sera ka 100,000 ni 70,000 de sɔrɔ o la min ma sɔrɔ o ye 27 ani dɔɔni kɛmɛ sara an taara jɔ 86 ani 6 n'o bɔra yen taxe de marché n'o ye sugu ye sugu min b'an fɛ yan an kun ye 3 de boloda sugu la an sera ka min sɔrɔ la 70,000 ani 400 min ma sɔrɔ o ye 4 ani 120,000 kɛmɛ sara la an taara an jɔ 12 de la prestation de service n'a fɔ mɔgɔw bɛ na u ka maaya gafe minnu ɲini mairie la ni mairie bɛ olu dilanni min kɛ ka d'u ma an bɛ min sɔrɔ o la bolodalen kun ye 1,1 ni 100,000 de ye an sera ka min k'o la 1,1 ni 100,000 ni 3 ni dɔɔni an tɛmɛna bolodalen na an sera kɛmɛ sara an taara 101 na n'o bɔra taxe sur l'usage privatif n'o ye butigi minnu b'an fɛ yan minnu kɛlen bɛ k'u ka butigiw bɔ ka bila bɛɛda la an ye 1,1 de boloda o la an sera ka min k'o la 100,000 ni 40,000 ani dɔɔni min ma se o la 50 ni dɔɔni kɛmɛ sara la an taara jɔ 71 ani 1 na
les produits forestiers n'o ye osofaraw ka yɔrɔ ye n'i bɛ taa lɔgɔ tigɛ i kan ka taa papier ta komi an ka yan nin taxi in bɛ minɛ poste de la n'u y'a minɛ poste la yen kati poste la u b'a tila tila ani ɲɔgɔn cɛ osofara ninnu bɛ yen ko anw ye 40,000 de bolo da mais commune sera ka min sɔrɔ o la o ye 14,000 ani dɔɔni ye min ma se ka sɔrɔ o ye 25,000 ani dɔɔni ye kɛmɛ sarada la an taara an jɔ 36 permis d'occuper n'o ye dugukolo papiyew ye o baara minnu bɛ k'an fɛ an ye 30,000 de bolo da o la an sera ka 25,000 ani 100,000 dɔɔni de kɛ o la min ma se ka kɛ o ye 4,000 ani 40,000 ani 8 ye kɛmɛ sarada la an taara an jɔ 86 la ye n'o bɔra subvention de l'État subvention a bɛ komi jamana bɛ dɛmɛ dɔw di communes ma ka kɛɲɛ ni baarakɛlaw ka sarako ye anw ye 300,000 ni 86,000 de bolo da o la an sera ka 345,000 ani dɔɔni de bolo ani dɔɔni de k'o la min ma se ka kɛ o ye 41,000 ani dɔɔni kɛmɛ sarada la 89 n'o fana bɔra yen autre recette sɔrɔda wɛrɛw bɛ yen mun bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ dɔ ladon commune kɔnɔ an ye 41,000 de bolo da o la min sera k'o la 7,000 ani 100,000 dɔɔni o de sera ka k'o la min ma se ka kɛ 33,000 ani dɔɔni kɛmɛ sarada la an taara an jɔ 18 de la n'i ye total ba jate minɛ a bɛ komi san 2023 an ka bolidalenba tun ye sɔrɔ la k'an bɛ sɔrɔ min kɛ 500,000 ani 4,000 ani dɔɔni an sera ka min kɛ 400,000 ani 400,000 ani 10,010 ani dɔɔni min ma se ka kɛ 94,000 o de ma se ka kɛ kɛmɛ sarada la an taara an jɔ 81 de la. Ne régisseur de dépensier n'o ye musakaw ne ka baara ɲɛsinnen don musaka min bɛ kɛ mairie kɔnɔna na ne ka baara ɲɛsinnen don o ma an bɛna an da don musaka min kɛra san 2022 kɔnɔna na an bɛ dɔ fɔ jama ye olu kan salaire du personnel de la mairie mairie baarakɛlaw ka sara bolodali o bɛnna 37,000 ma min sera ka sara min sarala o bɛnna 36,000 ani buruburu ma salaire du personnel de la mairie prévision 37 millions réalisation 36 178 994 reste à réaliser 821,06 ayiwa nin yɔrɔ la a ko ko mairie baarakɛlaw ka sara ko 37,000 de tun bolo ko min sera ka k'o la 36,000 min ma se ka kɛ 100,000 ani dɔɔni kɛmɛ sara an taara an jɔ 98 na. Ok. Salaire du personnel santé prévision 18 millions réalisation 11 205 534 reste à réaliser 6 794 466 soit 62%. ayiwa ko min ye kɛnɛya ayiwa allo kɛnɛya baarakɛlaw minnu bɛ an commune kɔnɔ yan olu ka sarako 18,000 de tun bolo dar'o la min sera ka k'o la 11,000 ani dɔɔni min ma se ka kɛ 6,000 ani dɔɔni kɛmɛ sara an taara jɔ 62 la. Salaire du personnel éducation prévision 366 millions réalisation 325 970 993 reste à réaliser 40 29 007 soit 89%. ko école-maître minnu bɛ commune kɔnɔ olu ka sara 1,360,000 o de tun bolo dara 325 de sara ka kɛ 40,000 o de tora kɛmɛ sara la 89. Salaire du personnel non titulaire de la mairie prévision 1 million réalisation 610 000 reste à réaliser 390 000 soit 61%. ko nin fana ye éducation maître minnu bɛ sara minnu tɛ titulaire ye
mairie mairie barakɛla minnu bɛ yen n'olu tɛ titulaire minnu bɛ dɛmɛ don mairie baara hukumu kɔnɔna la bolodalen ye miliyɔn 1 120 de sera ka ko la ani buruburu 78 o de tora kɔfɛ 161. Salaire du personnel non titulaire éducation. Prévision 6 500 000. Réalisation 5 500 000. Reste à réaliser 1 million, soit 85%. Ayiwa ko nin fana ye baarakɛlaw ye minnu bɛ éducation na n'olu fana bɛ dɛmɛ don mɛtiriw ma olu ka bolodalen ye 6 100 jate ye 5 500 de sera ka k'a la ɔ 1 de tora kɔfɛ 185. Fourniture scolaire et entretien fonds ADAS. Prévision 6 147 136. Réalisation 298 950. Reste à réaliser 5 848 186, soit 5%. Fourniture scolaire, avec comme jamana bɛ dɛmɛ dɔ de kɛ san o san ka ɲɛsin kalanko ma n'o b'a fɔ ma ko fɔnkata se mɔgɔ caman bɛ se kɔnɔ b'a dɔn bolodalen ye 6 20 bɔ de jamana sera ka min di commune ma 50 ani dɔɔni min tora 5 ani dɔɔni kɛmɛ kan sa an sera ka 5 de kɛ. Indemnité de surveillance, de supervision et de soutien pour l'examen du DF 2022. Prévision 1 million. Réalisation 440 000. Reste à réaliser 460 000, soit 44%. Ni fana yɔrɔ ye a bɛ komi jamana bɛ dɛmɛ min don ka na ni ekɔlidenw ka examen bɛ yen o 1 100 000 de bolodara ye min sera ka kɛ 80 ani 80. 90 o de tora kɔfɛ 144 ani 4. Fonctionnement service de santé. Prévision 395 000. Réalisation 0. Reste à réaliser 395 000. Ayiwa jamana fana bɛ dɛmɛ dɔ don ka na kɛnɛyaso minnu b'an fɛ yan n'a fɔ tableau tɛmɛna n y'a fɔ cogo min na jamana bɛ bolo min na bɛɛ b'a dɔn an ye 60 ni dɔɔni de kun bolodara fɛn ma sɔrɔ o la o 60 ni dɔɔni in b'a nɔ la. Ne ye Mohamed Cheikh Makassa ye n ye mairie comptable matière ye ne de garisɛgɛ donna ko ka na bilan annuel présenté PDSEC kan donc n'o ye c'est à dire n'a hakili b'a la salon an donna aw fɛ dugutigi na ne yɛrɛ mission min taara kalanzan mission min taara difem sotoli mayanbugu dugutigi na ka taa dugudenw ɲininka u hakilina la an bɛ fɛ baara min kɛ sa commune kɔnɔ san 5 nata u ko baaraw fɔ pour que o ka kɛ gafe min bɛ bila mairie kɔnɔ a ka dɔ baara min bolo dalen don san 5 nata kɔnɔ jon commune kɔnɔ. Donc o de ni donc comme code de collectivité article 222 b'a fɔ cogo min na o baara ni tagabolo la san o san non seulement compte administratif présentation kɔfɛ en plus de ça nin ko fɛnɛ kan ka kɛ san o san an kɛlen don ka baara min boloda jumɛnw sera ka k'a kɔnɔ jumɛnw bɛ se ka k'a kɔnɔ nin yɔrɔ de la o baara bolodalenw fɛnɛ la i b'a ye k'a fɔ a sen fɛ duguladenw minnu ka laɲini nka an bɛ fɛ nin kɛ k'an ka dugu kɔnɔ nin san kɔnɔ nin san kɔnɔ nin san kɔnɔ san 5 kɔnɔ san o san o calendrier bɔlen a bɛ ye k'a fɔ mairie ani jamana yɛrɛ ani baɲumankɛtɔnw n'an b'a fɔ olu ma ko partenaires an bɛ jɛ k'o baara de kɛ o san kɔnɔ donc min sera ka kɛ 2022 ne bɛ ka na kɔnɔ o de présenter aw la k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna an sera ka minnu kɛ ani minnu bɛ se ka kɛ jɔnw y'an dɛmɛ ka kɛ o yɔrɔ de la partenaires tɔgɔw bɛ intervenir yan kosɛbɛ merci donc an bɛ a jɛ an b'a si ɲɔgɔn fɛ. A bolodalen do secteur ma c'est à dire n'o ye sɛnɛ bagan mara mɔni a caman b'a kɔnɔ donc an bɛna daminɛ sɛnɛ ta ma fɔlɔ n'an ko ma ka agriculture donc a ɲininen kun don an fɛ laɲini kun kɛra ko ka tracteur 2 ɲini commune tɔgɔ la mais a tracteur 2 ko k'a bila ka kelen kun bila ka taa difem pour que yan fɛ zone b'o ta kelen dɔ k'o bila ka taa jon village la pour que o ka kɛ commune min ani jon village o n'olu ta ye o la komi dugu saba dɔɔni fɛnɛ bɛ yan fɛ donc o caractère malheureusement a bolodalen don san 5 kun kɔnɔ an kun ka ma ɲinini daminɛ 2022 fo k'a fɔ san 5 banna mais an bɛ se k'a sɔrɔ 2022 kɔnɔ donc o de y'a to non yɔrɔ la a b'a ye k'a fɔ
ale mɛ sɔrɔ. Point filanan kun ye min ye, a kun yira nana k'a fɔ ko dugukolow caman tiɲɛnen don, a sɛnɛw tagabolo ka gɛlɛn, o de kun fɔra ko restauration des sols par les techniques, ka fɛɛrɛw bila sen kan pour que o dugukolow bɛ se ka bila valeur la cogo min na. Donc ala y'a kɛ o sera ka kɛ, mais o sera ka kɛ an dɛmɛ jɛkulu dɔ fɛ n'o ye IR mɔgɔw ye, n'o ye jamana kɛ représentant c'est en cours, a mɛ ban, mais a baaraw bɛ sen na dugu minnu kɔnɔ n'o ye Difem ye, a baaraw bɛ ka kɛ Difem, a bɛ ka kɛ Kalanzan, commune Sotoli, Maɲanbugu, ani commune dugu o dugu n'a yelen don k'a fɔ ko dugukolo tiɲɛnen don ɲɔgɔn ma, ko fɛɛrɛ kan ka kɛ ka fɛnw bila sen kan pour que ka dugukolo restaurer. Donc o baaraw bɛ ka kɛ sen na IR fɛ. Sabanan o kun ye ko ka appui kɛ, ka dɛmɛ kɛ ani ka format kɛ sɔn kɛ sɛnɛkɛlaw kun pour que an ka nɔgɔ n'o ye fumier organique ye, an ka farafin nɔgɔ a ka se ka don ba la, u yɛrɛ ka se ka former a bɛ dilan cogo di. O fana baaraw bɛ sen na, mais mɔgɔ min bɛ k'o kɛ toujours o ye État ka service dɔ n'o ye IR ye, olu bɛ k'o baaraw kɛ, mais a bɛ sen na halisa a mɛ ban. An ye sɔrɔ min kɛ sugu kɔnɔ san kalo 12 in kɔnɔna la, sɔrɔ bakuruba mun sɔrɔla a bɛnna $3,750,000 ani $7,500 ani dɔrɔmɛ 20. Dépense bɛnna $2,000,000 ani $100,000 ani $10,700 ani $730 ani dɔrɔmɛ 4. Maintenant mairie ta bɛnna $90,000 ani $90,000 ma. Comité fonctionnement $40,000 ani $5,000 ani $500. Comité investissement $26,000 ani $700 ani dɔrɔmɛ 40 ani 4. Donc ni ne ye sɔrɔ min kɛra sugu la san 2022. Ka kɛɲɛ ni kalanko ɲininkaliw jaabiw ye, maire ka dangan filanan Monsieur Sulemani Jara ale ye jaabi mun di kalanko kan, an ka jɛ an k'o fana sariya. Maintenant, ne tɔgɔ Sulemani Jara, deuxième adjoint au maire chargé de l'éducation et de la santé. Et hakili la maître ko yɔrɔ la préfet bɔra ka dɔ fɔ. Parce que Isabelle ka intervention na, c'est pas une question comme telle ɲininkali tɛ comme suggestion de don. Maintenant suggestion min kɛra an bɛ hakilila jigin hali bi plan d'action annuel 2022 a bɛ bɔ PDSEC de kɔnɔ n'o ye programmation min kɛra san 5 bolodali min kɛra a taara en fonction de ça. Maintenant Isa ka intervention na problème dɔw fɔra n'o ye komi ani problème dɔw olu kɛra problème minnu nana 2023 in kɔnɔna na an tun sigilen tɛ ni min ye. Mɔgɔninfin i bɛ bolodali kɛ ko dɔ la mais balana bɛ na donc comme problème mais i n'a fɔ balina. Parce que maître kɔnna bolibolila ɲina année scolaire daminɛ na ka mutation ɲini. Maintenant mutation ko problème comme Isa yɛrɛ lui il est enseignant a bɛ dɔ dɔn a la kosɛbɛ. Maître ka mutation kapu tɛ se ka bali an taara DCAP fɛ DCAP yɛrɛ b'a f'i ɲɛna i tɛ se ka bali décision dɔw bɛ yen a bɛna di sigilen de ma. Donc kapu yɛrɛ t'a dɔn mutation ni décision bɔra yɔrɔ min na maître kɔni kɔnna ka mutation ɲini ka taa dugu wɛrɛw la. Donc o problème o tɛ i n'a fɔ mairie kɔni seko ye min ye o ye ka se kapu ma ka ɲɛfɔli kɛ donc o baaraw kɛra. O dugulamɔgɔw ye ɲininkali mun kɛ ka tɛngu maire n'a ka jama na, an ka jɛ an ka dugulamɔgɔw ka o laseli ninnu lamɛn. Maître ko gɛlɛya bɛ yan. An ka école dɔw bɛ yen nɔ, certaines écoles sont sur le point d'être fermées, telles que Komi. Bon, je ne cite que ça, sinon même à Difem, là-bas c'est encore grave. Sotoli, donc un peu partout dans la commune, quoi. Bon, on a dit la priorité qu'on a dit, enseignant code pour que la commune ait une éducation niveau là, donc ça c'est au niveau de l'éducation. Maintenant au niveau de la prévision des recettes, parce que les recettes niveau là, bon, je vois que le taux de recouvrement c'est seulement 20%. Oye sukuta fanfilale na vraiment tiana yaro monsieur le maire bora sa ko ka foli ti u ma ko ye bara c'est vrai ça u ye bara mais tobi bara je ana no mo sara tobi bara je parce que dion suku be damna e bi araba ka ta se fo 100 millions bon soro bi na to mairie kono suku to la akado nata akado parce que wari min sara sugu ni an bɛɛ b'a kalama wari min sara ma a ka dɔgɔ min do mairie kɔnɔ a ka dɔgɔ
u k'a lajɛ ka yɛlɛma don o taabolo la o de ka fisa ala sago a sago. Ne tɔgɔ Fatumata Jara, ne bɛ kuma ka fɔ tɔgɔ la parce que baara bolo cayalen don mais ne ta ye baara min kɛra anw yɛrɛ ye ne bɛ fɛ ka kuma ni anw yɛrɛ ka baara ye. Tiɲɛna mairie bɛ baara min kɛ anw fɛ yan a taara ala ɲɛna parce que an ye formation caman sɔrɔ taɲɛ b'o la ONG caman b'o la Islam Relief b'o la Capimal b'a la musow ka se ka jɛ ka kuma ye formation sɔrɔ mairie kɔnɔna na o kɛra nin wagatiw ye k'a dɔn k'a fɔ muso ni cɛ bɛ se ka jɛ ka kuma du kɔnɔna ko kan du taabolo kɔnɔna an y'o dɔn 2022 kɔnɔna na an y'o dɔn ni sen fɛ bon o bɔlen kɔfɛ quoi an nana ka na nɔgɔ min filɛ nin ye fɛn caman kɛra an ye bi kɔnɔya na 2022 kɔnɔna na an y'a dɔn k'a fɔ muso 2022 kɔnɔna na an y'a dɔn k'a fɔ muso sen bɛ don mairie baara yɛrɛ la baara caman bɛ yen an sen b'a la an bolo b'a la. Ne tɔgɔ Alasani Wirimi ka bɔ Diyɔnga la yan n b'aw fo ne ka ɲininkali ni ko min kɔnɔnafili bɛ n na o ye sugu ko in de ye ko sugu ye alamisa ye ani juma ani sibiri o sɔrɔlen 20,000 kalo la o ka dɔgɔ dɛ kalo la diyo belebeleba ka taa kati ka taa k'a ye diyo sugu ɲɔgɔn ka dɔgɔ ko kalo kelen mun mɛn o sarili 20,000 o ka dɔgɔ dɛ a bɛ yafa n ma kuma ma nɔgɔ. A yira k'a fɔ gɛlɛya dɔ bɛ mairie kan ka ɲɛsin État ka subvention donc ne tun b'a ɲini komi État ka représentant bɛ yan n'u tun bɛ se ka maires dɛmɛ subvention na o bɛ diya n ye kosɛbɛ parce que mairie mana bonya cogo o cogo mairie bɛɛ capitale ye Bamakɔ ye o yɛrɛ TDRL o ka jugu ni Mali fan bɛɛ ta ye a tɛ sara an y'a ye k'a fɔ dugubakɔnɔmɔgɔw de bɛ ban nisɔngɔ sara ma. Donc mairie si tɛ yen collectivité tɛ yen ko min ka ressource bɛ se k'a yɛrɛ bɔ n'a bɔra mini ni fɛnw bɛ yɔrɔ mun na donc o hukumu kɔnɔna la an b'a ɲini État fɛ n'a bɛ se ka dɛmɛ min don collectivitéw ma parce que musaka min b'u bolo a t'u labɔ donc ni kɔrɔfɔ min bɛ ne bolo o ye nin hakɛto ka kan. A fɔ suguko yɔrɔ ala la recette a ka dɔgɔ dɔɔni mais an yɛrɛ ye baara mun kɛ an ni sugu mɔgɔw mairie ni sugu mɔgɔw sigira ka tɛgɛdonbolo min kɛ o la an sera nin niveau mɔ nin wagati na k'a daminɛ wagati la ka na se bi ma a ma jigin et puis minɛnko fana ye fɛn dɔ ye minɛn na bɔ wagati de don wagati dɔ minɛn bɛ na sugu la wagati dɔ la minɛn tɛ na ni bɛnna n'o ye recette tɛ kelen ye mais an b'u fo halisa u bɛ baara min na u ka dɔ fara cɛsiri kan vraiment n b'u fo yɔrɔ la Alasane ka kuma mɛnna Mamadu Dia ka kuma mɛnna sɔrɔ ka dɔgɔ n'i y'a ye wari t'a da ka ca mais halisa an b'a fɔ ye u k'u cɛsiri dɔɔni sinon an bɛ yɔrɔ min na bi kini recette yɛlɛnnen don ala barika la o ma da a tɛna jigin tuguni merci. Usine ko min filɛ cimenterie ye production daminɛ fin 2013 fɔ bi ne b'a fɔ plateau bɛɛ kan dɔrɔmɛ kelen o tɛ ani mairie cɛ an y'u démarché cogo bɛɛ la préfet min bɛ Kati bi an bɛ se k'a fɔ a danna sen kan k'a fɔ n'a sen kan k'a mɔ a sen kan u bɛ k'an dɛmɛ min kɛ ala de b'a dɔn cimenterie exonérée de don jusqu'à 2030 donc taxe bɛ taxe la an t'o sɔrɔ receveur bɛ yan délégué bɛ yan mais laban in na ministre bɔli min kɛra n y'a ɲɛfɔ commandant yɛrɛ min fɔ an ye ala de b'a dɔn parce que wari tɛ k'i bɛ taa minɛ quoi f'i ka tɛmɛ sira dɔ mairie bɛ baara kɛ ni sɛbɛn dɔ n'o sɛbɛn t'i bolo a tɛ sɔn nin commandant mun filɛ ninnu de y'an bilasira an ye délibération kɛ o délibération kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ hali n'an y'a kɛ bi n'a kɛra ko o ko ye an kokɔrɔla ka ɲi an bɛ sɛlɛ a kɔnɔ jamana bɛɛ bolo min ka bɛɛ lajɛlen ma dɔn an bɛ transition de kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ ka fɛn caman nɔgɔya kɛlɛ o ma nɔgɔ an ye Kidali ta cogo min ni maliden bɛɛ nisɔndiyalen don cogo minnu partenaire fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ sirannen don sa n'an ko an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ala barika la an bɛ se k'o kɛ donc o yɔrɔ la ne b'o o yɔrɔ fɔ an b'a kan donc bantɛrɛ sariya bɛ bɛɛ kow la o de y'an se nin yɔrɔ in ma. An ye partenariat ɲini avec Japon ne bɔra Japon fin 2022 fo kana se bi ma fo kana se bi ma ani japonais bɛ baara la
anw kɔni hami ye mun ye ka chambre froide sɔrɔ joona lamini tɔgɔ la ala barika la projet bɛ en cours m'a dɔn a bɛ ɲɛ hali ni ko k'an ka 2023 kɛ ɲina an bɛ se k'a kɛ anw pɛrɛnnen don a kan i y'a faamu merci. ka sigi kun cɛ min ye baba komandan ye a ye jaabi mun di kɔmasegin nafa la ani sariya kɛ bɛ ka wajibiya cogo min na an ka jɛn an ka komandan lamɛn monsieur Haruna Berté. an b'a ɲini commune kɔnɔdenw fɛ halisa u k'a ɲini k'a dɔn commune yɛrɛ min ye o de kosɔn an b'a fɔ mairilakaw ye chaque fois ani an yɛrɛ chaque fois n'an occasion sɔrɔ an b'a f'u ye vraiment u k'u jija commune labaarali la u k'a ɲini k'a dɔn u bɛ ka baara min kɛ u bɛ ka nafolo min sara a nafolo bɛ taa la sira min fɛ ça c'est extrêmement important nin ye kɛnɛ wɛrɛ récision plus kɛnɛ min b'a yira mɔgɔw la k'a fɔ an bɛ ka wari don sira min fɛ a wari a sira t'a fila fɛ donc parce que caman b'a fɔ maire bɛ kan ka wari dun a tɛ ka baara kɛ a tɛ ka baara kɛ maire bɛ baara kɛ cogo di ka sɔrɔ ni wari tɛ yen a mun yɛrɛ kan ka min sara min yɛrɛ kan ka impôt sara i ka hakɛw sara e tɛ k'o hakɛ yɛrɛ sara maire bɛ baara kɛ ni jumɛn ye an kan ka min kɛ jamana ye an kan ka min kɛ commune an k'o dafa o b'an kumaja fana jamana ko la o b'an kumaja commune ko la minnu tɛ k'a kɛ fana an b'a laɲini u fɛ fana u ka misaliya ta jo kan ani commune tɔw minnu bɛ k'a kɛ pour que a ko in a bɛ se ka walankata cogo min commune bɛɛ lajɛlen na cogo min Mali kɔnɔ. sariya bilo jɛmukan lajɛbagaw an b'a fɔ bi jɛmukan ale bɛ kun cɛ yan yɔrɔ in na an ka whatsapp numéro ale bɛ dayɛlɛ aw ye sanga ni waati nin n'a ɲɔgɔnnaw walasa an ka kibaruyaw sɔrɔ sariya kɛ bɛ ka mun wajibiya anw ka maracogo kan an bɛ yan walasa aw k'a dɔn k'a fɔ nin ye kɛta ye nin tɛ kɛta ye sani ka na mɛriya la i k'a dɔn k'a fɔ mɛri ka baara ye minnu ye hakili la ne ni aw bilama an ye caman faamu a la k'a fɔ jɔyɔrɔ jumɛn bɛ mɛri la yiriwa ta fanfɛla la an ka commune kɔnɔnaw na